An balima o bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaraya b'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛn don juillet kalo tile fɔlɔ Mali cakɛyɔrɔba min kɔni ɲɛsilen don dɔrɔgu jugu kɔni kɛlɛli ma o ɲɛmɔgɔba ale ni Mali maaba wɛrɛw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa jo ale bɛ Kati mara la ka taa dɔrɔgu jugu kɔni tɔn 10 jeni yen nɔ. N'i y'a ta k'a lajɛ nin dɔrɔgu tɔn 10 kɔni jeninen filɛ nin ko dɔrɔgu jugu caman kɔni tun b'a la ale ni yalayala furaw kɔni caman fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin fɛn minnu kɔni filɛ nin ko ninnu kɔni si ma yen nɔ adamaden ka kɛnɛya ma. Nin dɔrɔgu jugu minnu kɔni jeninen filɛ nin sa ko ninnu kɔni musaka bɛ taa sefa wari miliyari 1 ni tila kɔni ɲɔgɔnna la. O kɔni ye fɛn kɔlɔlɔ caman kɔni bɛ mun na sabula a bɛ dɔ fara jamana ka sɛgɛn kan wa a bɛ kɛ sababu kɔni fɛnɛ ye ka banaw kɔni caya. Nin baara yɔrɔ in kɔni ɲɛmɔgɔba kɔni ka fɔ la ko mɔgɔ minnu kɔni bɛ nin waleya ninnu kɛ ni o ye dɔrɔguta ninnu ye ko a kɔni caman ye denmisɛnw de ko wa fɛnɛ ale kɔni bɛ a laɲini ni ka se ka kibaruya kɔni da denmisɛnninw tulo kan walasa cogoya min na u bɛ se ka bɔ nin dɔrɔgu jugu ninnu taliw la cogoya min na. Ale ni fɛnɛ ka se ka santiri dɔ kɔni labɛn minnu kɔni bɛ dɔrɔguta la ka ban walasa cogoya min na dɛmɛ bɛ se ka don olu ma k'olu kɔni bɔ dɔrɔguta ninnu na. Kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye Ozone Mali ale ni maire de district de Bamako olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni k'a lajɛ kɛ maire de district yɛrɛ kɔnɔna la. O ɲɔgɔnye in kɔni kɔnɔna la o lajɛ in kɔni tun bɛ ka kɛ Bamakɔ lasaniyali kɔni de hukumu kɔnɔna la. Hakilila jiginna kunɲɔgɔn tɛmɛlen Ozone baarakɛlaw olu kɔni fɛnɛ kun kɛlen bɛ ka baarabila kudayi dɔ daminɛ ko ka sababu kɛ olu kɔni tɛ ka sara fɛnɛ. Lajɛrɛ in kɔni kɛla sababu ye cogoya min na bɛɛ kɔni sera ka a haminanko kɔni fɔ. Ozone ɲɛmɔgɔba ni o ye a directeur ye ale kɔni k'a fɔ la ko olu kɔni ka miliyari 20 kɔni juru bɛ Mali jamana yɛrɛ la ko o kɔni kɛla sababu ye ni ka degunba lase olu ma u ka baaraw kɔnɔna la ko sabula olu kun tɛ ka se ka hali baarakɛlaw yɛrɛ sara. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ko yɔrɔ kɔni tɛ olu bolo ko ɲaman kɔni bila yɔrɔ laban bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu ye ko Mali jamana kɔni de kun kan ka yɔrɔ di olu ma ɲaman bila yɔrɔ laban kɔni bɛ se ka kɛ yɔrɔ min ye n'an ko o ma ko décharge finale ko o kɔni tɛ olu bolo ɲaman tɔni 1000 ale ni 600 ko o de bɛ bɔ don o don. Ko ga n'i y'o ta 100 sara la Ozone mɔgɔw olu kɔni bɛ se ka 40 ɲɔgɔnna de ta o la sabula olu kɔni tɛ ka u ka baara ɲɛ sɔrɔ a ɲɛ ma. Ozone baarakɛla minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ nin baarabila in na ko olu kɔni ye mɔgɔ 1000 ani 454. Maire de district ni ale ye Adama Sangare o kɔni fɛnɛ ka fɔ la ko ale kɔni bɛna fara Mali jamana kan walasa cogoya min na u bɛ se ka yɔrɔ di Ozone ma cogoya min na a ka se k'a ka baaraw kɛ a ɲɛ ma ko wa fɛnɛ a kɔni bɛna jilaja walasa cogoya min na miliyari 20 kɔni juru bɛ Mali jamana la o bɛ se ka sara cogoya min na. Nin ɲɔgɔnye in kɔni senfɛ Ozone ɲɛmɔgɔba ale y'a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni nana ni baarakɛ minɛn kura dɔw kɔni ye minnu kɔni musaka bɛ taa miliyari 2 ale ni miliyɔn 600 la ko wa fɛnɛ a b'a yɛrɛ ka fɔ ko ale ka baarakɛla minnu kɔni tun bɛ grève la ni o ye mɔgɔ 1454 kɔni ɲɔgɔnna ye ko olu kɔni fɛnɛ ka wariw sara la walasa cogoya min na u bɛ se ka baara daminɛ. Maire de district ale kɔni fɛnɛ ka fɔ la ko a b'a ɲini maliyɛn kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko taxi dɔw kɔni bɛ yen nɔ i n'a fɔ sigida ka ɲɛtaga taxi ninnu ko jamanaden kɔni bɛɛ lajɛlen k'a jija ko o sara ko o taxi ninnu yɛrɛ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko 600 de don san kɔnɔ ko ni bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamanaden ɲumanya waleya ko o kɔni bɛna kɛ sababu ye Bamakɔ kɔni o bɛ se ka jɛya cogoya min na ko wa fɛnɛ a bɛna jamana ɲɛmɔgɔw kɔni dɛmɛ kosɛbɛ walasa cogoya min na Bamakɔ kɔni sigi a bɛ kɛ lafiya ye. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye kunɲɔgɔn tɛmɛlen dugutaga mɔbili dɔ kɔni ale lajɔla Sevare donda la doyen kɔni fɛ ni ka taa sɔrɔ ko marifa jugu kɔni caman kɔni de maralen don dugutaga mɔbili in kɔnɔ. Doyen kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɔfɛ olu y'a ye k'a fɔ ko marifa jugu kɔni bɛ dugutaga minɛn ninnu kɔni caman kɔnɔ. Seere dɔw kɔni y'a yira an na k'a fɔ ko nin marifa jugu minnu kɔni filɛ ko u kɔni kun tatɔ la don koro de nka an bɛ wagati min na i ko sisan kunnafoni jɔnjɔn kɔni ma sɔrɔ ka se k'a dɔn marifa ninnu kɔni u bɔra min walima kɔni u tun bɛna taga min nka kibaruya min kɔni mana bɔ o kɔfɛ an b'o da aw tulo kan. Kunnafoni kuncɛ la Mali gouvernement ale kɔni ye sɛbɛnkɛ kunu ni ka kunnafoni dɔw kɔni ngalontigiya sabula kabini tɛnɛn don juillet kalo tile fɔlɔ kunnafoni dɔw kɔni tun bɛ réseaux sociaux sanfɛ internet kan k'a fɔ ko assemblée nationale ko o kɔni jenina jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa sɔrɔ ko assemblée kɔni ma jeni u kɔni ye sɛbɛn kɛ k'a fɔ ko Mali kunnafonidilaw u kɔni ka u janto u ka fɔtaw la ale ni u ka kɛtaw la sabula n'i ye kunnafoni kɔni di tiɲɛ tɛ mun na ko a bɛ se ka jamanadenw kɔni bila fili la ko wa fɛnɛ ni kunnafoni kɔni bilalen
ko kunnafoni sɛbɛn wɛrɛw kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ fiɲɛ fɛ internet kan ko olu kɔni fɛnɛ bɛɛ seginna kunnafoni kan ka sɔrɔ tiɲɛ t'a la ko a kɔni b'a ɲini u fɛ n'u ma ɲɛ u ka kunnafonidiw kɔ u ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mun kɔni ye kunnafoni tiɲɛ ye ale ni a lakika ko sabula n'i y'a ta k'a lajɛ kunnafonidila i kɔni bɛ baara kɛ yamaruya dɔw de kɔnɔ i kan ka jamanadenw kɔni kunnafoniya nka i kɔni man k'u bila fili kɔnɔ an balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la